Cɛdenw ye kungo kɔnɔna na. Hayidara ka wari tɛ, Hayidara ka nafolo tɛ. A y'an jogo ladonni min kɛ ka Ala yira an na, anw bɛ Ala de ɲini, diɲɛ in tɛ, Bamakɔ tɛ. Wa nin y'an taatɔ de ye o duw kɔnɔna na ka taa bolitigiw ka boli minɛ ka baya d'u ma ni Hayidara sababu ye. Ala barika don Hayidara la, Ala barika don Ansaru la. Wasalamu. Sike, nin ye tiɲɛ ye. Waati min na a Seyidi Sherif Iba Hayidara, i juguw bɛ k'i fa ni ba neni dugubaw kɔnɔ, e de bɛ k'i ka minɛnw ta ka don burusiw kɔnɔ, so ni kungo cɛ, ka Ala ka diinɛ lase sirakolonw kan. Lamɛnbaw, silamɛw ka wele sera a Seyidi Sherif Iba Hayidara ma tuguni Joyila mara la, waati min na u y'a ɲini a fɛ k'a ka t'u ka mawuludu ɲɛnamaya Joyila mara la. A Seyidi Sherif Iba Hayidara, a kɛlen kɔfɛ ni ka i sɛmɛ Ala la ni fatiya ni salatul fati ye, ka sɔrɔ ka taamaden bɛɛ lajɛlen kalifa Ala ma, nin y'a bɔtɔ ye Bamakɔ Serifula duba da fɛ, a n'a ka jamakulu, ni ka wuli k'i kunda Joyila kan. Sani a Seyidi Sherif Iba Hayidara ka don Joyila, dugumisɛn caman y'a kunbɛn. Waati min na u y'a ye k'a fɔ ko Iba Hayidara bɛna tɛmɛ u ka dugu fɛ, a k'i jɔ ka dugaw k'u ye, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. DGP tɛmɛna Fana fɛ, Fanakaw y'a kunbɛn ni ka dugaw ɲini a fɛ, ani dugumisɛn caman, da tɛna se ka s'a bɛɛ lajɛlen ma. Fo ka na se a Seyidi Sherif Iba Hayidara, a nana bisimila minɛ Joyila dugu kɔnɔ. O y'a sɔrɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw bɔra i ko kɔnɔkulu ka DGP kunbɛn, a n'a ka délégation, ka bisimila ni bonya ani karama ye. Mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka baaraw bila garibukɛ kunbɛn. Iba Hayidara ni n ka jama, o ma kɛ foyi kama ni Ala tɛ. Ala dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛ. Dɔrɔmɛ ma di nin si ma. Baaraw bɛ mɔgɔw bolo, bɛɛ y'i ka baaraw bila ka na an kunbɛn. An y'a ɲini Ala fɛ, o kɛra Ala min ɲɛda kama, Ala k'a sara u ye. O kɛra Ala min ɲɛda kama, Ala k'a sara u ye. An b'an ka commissaire ba fo, ne b'an cɛ la a n'a ka cɛdenw, an b'a fo k'a fɔ a k'i jija. A yɛrɛ bɔra k'a fɔ karamɔgɔ ka ko caman a b'a ɲɛfɛ. Ni Ala y'o di faama min ma, ka faama min kun ɲɛsin o ma, Ala mago b'i yɛrɛ la. Tɔ ye i yɛrɛ k'a dafa ye. Dafali ye jumɛn ye? Karamɔgɔ y'an bila sira min kan, k'i janto i yɛrɛ la. Dalen don a la, jama yɛrɛ la fana. Fanga in, i ye mun kalifalen don i ma don i la kɔnɔna na, a baara kɛ ko ɲuman, a tɔgɔ duman, a fanga, Ala k'a d'i ma. Ala k'i kisi n'i ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen, Ala k'aw aw tanga. O kɔfɛ, port d'uniforme fɛn fɛn bɛ yan, n bɛ foli kɛ a bɛɛ lajɛlen an'u ka ɲɛmɔgɔso bɛɛ lajɛlen. N bɛ ansaruw fo dan tɛ foli min na, ani ansaru kanubagaw. Vraiment, Ala de b'aw sara, nka Ala y'aw yɛrɛ dɛmɛ kaban. An ni karamɔgɔ bɛ jɛ don min na, ansaru bɛ daminɛ don min na, a ma daminɛ an ka diɲɛ la, a daminɛ lahara de kama. Wa hali sini, o lahara kelen o de ye an jɔ ni tile kɔrɔ yan, poussière k'an sɔrɔ yan. Sinon ni dɔnkilidala nana yan, mada la, poussière ye mɔgɔw bugɔ cogo min na, a bugɔ cogo bɛ kɛ kelen ye tan. Tilew bɛ ka mɔgɔw kunkolo sɔrɔ cogo min na, mɔgɔw jɔlen don cogo min na, mada la, tile sɔrɔ cogo bɛ kɛ kelen. Donc foyi tɛ nin kɛ ni lahara ɲini tɛ. Nin bɛɛ kɛra nin lahara min kama, Ala k'a ɲuman d'an ma. Wa an tɛ se ka fiyewu. Mɔgɔ mɔgɔ ye nin poussière mun ye, mɔgɔ mɔgɔ jɔra nin tile kɔrɔ, mɔgɔ mɔgɔ ka nali kɛra Ala kama nin na, an dalen don a la, Ala jɔlen don a tigi ye. Inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin. Ala tɛ ɲumankɛla sara perdu fiyewu. Hali ni ɲuman misikala sarati kɛ, Ala kun b'a jɔ i ye. Ɔ k'a daminɛ depuis sɔgɔmada fɛ, dɔw jɔlen don sen kan fo ka na se nin heure ma, mɛlɛkɛw bɛ k'a sɛbɛn, mɛlɛkɛw bɛ ka ɲuman sɛbɛn. I ye sen baara o sen baara ta, a sɛbɛnnen don yan. An dalen don a la, don dɔ la, nin tile jɔ in yɛrɛ dama kama, i b'a yɛrɛ kama tɛ, ala kama tɛ, i b'a la dɔ jɔlen bɛ jama in na, o k'a fɔ n ko walahi, Ala bɛ hinɛ don i la o kama. Mais alhaqaiqu daqaiq, belebelew ka dɔgɔn, dulokiba tɛ. Dɔ n'a ka kulɛti bi yan, bilahi, i b'a sɔrɔ ka sɔrɔ Ala la, i b'a yɛrɛ ye. Donc o tigi kama o jɔlen min bi yan, o kama Ala bi o ɲɛ lajɛ ka hinɛ ne n'aw bɛɛ la bɔ in kɔrɔ, inshallah. An y'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ an na, Ala ka hɛrɛ k'an ye. An nana an balimakɛ ka wele jaabi, n'o ye Ali ye Sangare, an karamɔgɔ don. A ye a ɲini karamɔgɔ fɛ an kana fara k'a ka mawuludu kɛ. Karamɔgɔ ko i b'a i labɛn i ka taa fara ka ɲinɛ a ka ɲinɛ mawuludu kɛ. O de y'an sekun ye Joyila kɔnɔ yan, ka an sira cɛ ci ka sɔrɔ ka taa o mawuludu kɛ. Ni Ala sɔnna a ma ka segin, an bɛ Ala deli Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Joyilakaw kɛlen kɔfɛ ka sira di a Seyidi Sherif Iba Hayidara ma, a sɔrɔla ni k'i kunda Ngolobugu komini kan. Kɛrɛnkɛrɛnya na, a wulila dugu min taali kama ni mawuludu belebele n'a kan k'o ɲɛnamaya o dugu in na. Nin y'a kɛlen k'o dugu sira ta, i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. DGP n'a ka jamakulu filɛ kungofinw kɔnɔ pusɛriw la ni k'o foroki ka Ala ka diinɛ laseli yɔrɔ sɛgɛrɛ. N y'o de fɔ n ko waati min na dɔw b'a la ka DGP fa n'a ba ni dugubaw kɔnɔ, o y'a sɔrɔ Alakira mɔden bɛ burusu kɔnɔnaw na kungofinw kɔnɔ ka pusɛriw foroki ni ka taa Ala ka diinɛ lase, walasa Ala ka jɔnw ka bɔ filibanciya kɔlɔn kɔnɔ ni k'u kana ka na Ala ka diinɛ jɛlen ma. A Seyidi Sherif Iba Hayidara, a wulila nin dugu in de nali kama ni ka na mawuludu kɛnɛ belebele ɲɛnamaya, mawuludu kɛnɛ min labɛnna Ali Badara Sangare fɛ Baninkɔna marabolo la ni maa dogolen tɛ. Kɛrɛnkɛrɛnya na, a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara kanubaaba don, wa a denw kanubaaba don. O de ye wele bila DGP ma k'a ka na u ka mawuludu belebele ɲɛnamaya. Ni DGP nana o wele jaabi, an ye min sɔrɔ AKI kɛnɛ kan a Seyidi Sherif Iba Hayidara la, an ka ɲamada o fɛ. K'a daminɛ i n'a fɔ Rojo y'a fɔ cogo min na, ka bɔ Fana ka na se Joyila, ka na se Baninkɔ, jama bɔlen don sirako bɛɛ lajɛlen na, tuw kɔnɔna na, pusɛriw cɛ la. N'i ye kunkolo ye, i bɛ masaya segin Ala ma. Dɔw bɛ moto kan kaba an bɛ ka bɔ Joyila fo yan pusɛri cɛ la, n'i y'u ye i b'a dɔn ko ni dɔw communiqué don Ala la. Anw m'a fɔ duwawu ɲini walima duwawu minɛ sariti bɛ anw bolo, nka duwawu minɛ sariti dafalen don anw na, hali n'o tɛ Iba yɛrɛ ye. Ni ansaru ye duwawu min k'i ye n'a ma minɛ, o minɛli ma ɲi ma. Sinon Ala ka jɔn minnu bɛ Ala bolo, n'u ko Ala ma tu, Ala ko tak, ti ko tak mun bɛ Ala bolo dugukolo tɔnin kan, ni tɔ b'o la ansaru don, a banna. Kɛlɛko tɛ dɛ, n ye seliko fɔ yan, sunko ma fɔ yan, mais minnu ye moto boli ka na, dɔw bɛ boli u sen na poussière la, tama ti di ninnu si ma. A bɛna fɔ a bɛɛ de ye fara walimuso la, a ye wali nafolo to a tigi bolo, a ye tile mansaw ni ɲɔgɔn cɛ, a kana kɛ dangaden ye. Ni dungɔ tɛna fɔ yan, i ni tana de bɛna f'i ye yan. Mais o n'a ta bɛɛ, u bɛ motobaw de kan k'a boli kan. N'i ye ansaru lajɛ, i ti dan sɔrɔ a la. O tuma waliyuya yo, kutubuya yo, nin bɛɛ dafa bɛ ansaru de la. Ni mun ye n'u jogo ye n'u ka yɛrɛ di ye. Jinɛ ko tɛ, wɔkulɔ ko tɛ. Hali ni karamɔgɔ bɔra yɔrɔ min na, jama bɛ girin, n'a denw bɔra yɔrɔ min na, jama bɛ girin. Jinɛ kafiriw de b'u bolo. Jinɛ kafiri tɛ se ka hadamaden dusukun karaba ta. Jinɛ kafiri tɛ se. Jinɛ tɛ se nin na. Mun bɛ se ka nin kɛ? Hadamaden dusukun lamin ko, dusukun ninnu lamina de. O de la n y'a fɔ moto kan, n kɛlen ka telefɔni branché na, n ko nin m'anw tɔ dusukun lamin. Hayidara ma anw kala kilimu gansan na dɛ. Ni kilimu yera a la bi ko Hayidara dalen don o kɔrɔ, a ka kan n'o ye. Nka Hayidara ye sɛgɛn min kɛ, Mɔgɔw bɛ kabakoya Hayidara den ka na nin yɔrɔ sugu la. Ne ɲɛ b'a la, ne ma kabako kɛ. Ne fa ye min kɛ ka tɛmɛ, ale ye jinɔgɔ min min, ale ye burusi minnu kɛ, n'o dara i b'a kun bi, a bɛ gulokiba dabila, a b'a bila. Ala sɔnna bi ka se di anw ma. Hayidara den bɛ ka nin kɛ mobili kɔnɔ de, kilimu b'a la. Ne fa ye nin kɛ moto sanfɛ. Poussièrew cɛ la, moto sanfɛ ne fa y'a kɛ. A y'a kɛ nɛgɛsow sanfɛ, a y'a k'a senw na, a y'a kɛ wotorow kɔnɔna na. Denmisɛnw, a ye histoire ɲini a k'a dɔn. Ni Ala ye nin bɛɛ ko Hayidara ye, e ma maa si sɔrɔ k'i fadenko ye fo o e ye. Mobili kɔnɔ den k'i faden kɛ mɔgɔ min y'a si bɛɛ kɛ poussière la, Ala ta ɲɛfɔli la. E wolola sisan ka bɔ Ala k'i da, i ma sɛgɛn i ɲɛ na, e k'i faden k'o ye. Ala ka tila ka e ta ɲɛ, o tɛ Ala, o t'anw dabaa maa ye. N bɛ fɛ ka mun fɔ aw ye? Kunkolo fɛn fɛn filɛ yan, nin bɛɛ nana Ala ɲɛda de kan. Wari ti di nin ma, sanu ti d'a si ma, politiki maa tɛ se ka nin jama labɔ yan. A tɛ se ka kɛ. Dusukun dɔ de ye fɛnw gosi. Danaya de ka bon fɛn bɛɛ ye. Nin de ye danaya ye. Ala la, Ala la, an dara Ala la. N ye jama in ye, a ye miiri janya kojugu. Ɔ, o sababu bɔra min na, n'o ye Ali ye. A taara fɔ karamɔgɔ ye, a ko n bɛ fɛ i ka i den dɔ bila ka na di an ma. A kana an ka mawuludu ɲɛnamaya fɛ. A dɔ y'a sɔrɔ ne de sigilen bɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ. A bɛnna n'o ye, karamɔgɔ, ayiwa, Iba yɛrɛ bi yan. O tuma Iba, n'a kɛra cogo min na, i labɛn n'u ka taa kɛ. A kɛra ten de. Donc o b'a jira k'a fɔ karamɔgɔ y'a bonya, ko dɔ b'ale yɛrɛ la. An b'a ka kumakanw mɛn, mɔgɔ cɛsirilen don. Alikamalu lilayi, dafalen ye Ala de ta ye. Mun bɛ jɔ ni Ala cɛ, o ye ni Ala ta ye. Anw bɛ mun ye kɛnɛ kan, anw b'o de fɔ. An y'a ka wajurukanw mɛn, a bɛ tiɲɛ minnu fɔ, an y'a mɛn. Hali n'o y'a sɔrɔ mɔtɛriw ka kara, a ka kumaw ka girin. Nka n'a bɛ kuma, i b'a dɔn a b'a sɛbɛ la. Wajulukɛla kan ka kɛ ten. Ni jogo faral'o kan, mɔgɔ minnu tugulen don i kɔ, u y'a dɔn an bɛ nin kɔ, an t'a kɔ ko karisa don dɛ, an b'a kɔ a jogo ka ɲi. N'o dafara, mɔgɔ bɛ da i la. Hali ne nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ filɛ nin ye, a bɛɛ ne nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ filɛ, danfɛn t'u la. N'i ye ne bonya ko Hayidara den don, n m'a yafa i ma fo lahara. N nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ filɛ, danfɛn t'u la k'u dɔn ni Iba jɛra jogo juguya ma, n'a bɛ Ala kana ɲɛda kira. A tɛ ne ni n nɔfɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jɛ ka fɛn kɛ, an bɛ jɛ k'a kɛ sugu kɔnɔ, diɲɛ bɛ bɔ a kalama. Gindo tɛ ni danfɛn cɛ Ala ka dugu kɔnɔ. Dafalen ye Ala ta ye. Ni Iba ma ye lahara don, i bɛ bali ka Iba minɛ cogo dɔ la, nka ne ni e ti jɛ k'a kɛ. Karamɔgɔ kan ka kɛ ten de. Nka ni disi gosi yɔrɔ ye jɛ, karamɔgɔ jɛ, hali ni diɲɛ kulela n'i ye, i kun sulen don i yɛrɛ kelen ye. Donc n ye mun sɛbɛ i la, i jija a ka sɔrɔ i yɛrɛ la ten. O de bɛ mɔgɔw da mɔgɔw la. O de y'an da karamɔgɔ la k'an tugu a kɔ. Hayidara yɛrɛ denw ma tugu Hayidara la. N b'a fɔ mobili kɔnɔ sisan, n ko anw ma tugu an fa la ko an wolola a fɛ ten. Ni denkɛnin nana, n'i ye kalan kɛ, n'i ye ko dɔn, i b'i yɛrɛ, hali i fa, i b'a jateminɛ mɔgɔ qualité jumɛn don. Ni diɲɛ girinna a kan, ni diɲɛ ko Hayidara, ni anw y'a dɔn a man ɲi, a bɛ Hayidara den dɔ échappé le ye bilahi, parce que an b'a dɔn an fa tɛ tiɲɛ kan. Mais an bɛɛ wolola nin sira in kan, ka tila k'an ni di ka tɛmɛ ale yɛrɛ kan. An ye fɛn dɔ de y'ale la, o y'an dusukun lami ka tɛmɛ a ta kan. An b'a dɔn an bɛ Ala sɔrɔ yan, wa an bɛ diɲɛ yɛrɛ sɔrɔ yan. An bɛ Ala deli, Ala ka lahara nɔgɔya ye. Wa nin duwawu jaabi yan, nin dugu in na yan, Ala y'a di ka ban. Walahi, nin duwawu jaabi dafara yan, a banna pewu. Sariti jumɛn? Kelen. N ma dɔw f'i ye n k'u tun bɛ poussière la, dɔw ta ka jugu olu ta ye. Olu lafiyara. Salifu ni Tropique Rouge filɛ nin ninnu, ne ka voyage o voyage, Salifu Bunaɲang denkɛ ani Bunaɲang ka kalanden de filɛ nin. A fa ye n fa kanu ka sa n fa nɔfɛ. A fa sara ne fa ka baara de la, Ala nɔfɛ, bilahi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lamɛnbaaw, nin de bɛ dansigi kɛ an ka baaraw la, an ye minnu fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma AKI kɛnɛ kan. Wajulu kɛnɛ belebele, o sigira su fɛ. O wajulu kɛnɛ, an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan, an ben'o kɛ a damana jamukan ye ka di aw ma, ni Ala sɔnna ma. Assalamu alaikum warahmatullah taala wa barakatuhu.